أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنفوني أنبو لمن كلب لك فني ni Allahu Ta'ala sona amen am dusukun la nyan mayani Allahu Ta'ala kuma kan bawye Qur'an sen mamba kono nana Qur'an min kaganka adama don la nyan maya Qur'an min kaganka adama don basigi Qur'an min kaganka adama don dususma Qur'an min kaganka adama don sama katano ye nor belebele slaka ni Allahu Ta'ala sona neni aw natani meni nor belebele la andusukun neni aw natani meni nor belebele la kan nyan maya la neni aw yeren natani men nin jigima fani nin dususmana an kanyana mayala ni Allahu Ta'ala sona Allahu Ta'ala ko Qur'ana kono ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allahu Ta'ala ko fomi me kala ambolo akala wajibiliyewa akala zikuriyewa akala hakilla diyala kulawa nini ba to neni aw be dususma belebele soro ama Allahu Ta'ala dali dususma be ala bolo ko di amma Allahu Ta'ala bolo ala mo kala ni Allahu Ta'ala sona amena do anga Qur'ana aya la amena Qur'ana sura do fasari Qur'ana sura mi afani mani ala nyasaranya yi ani jabi kabo Allahu Ta'ala yoro ka di makka kawma anye ankal la menindi Allahu Ta'ala ma anya anklodi Allahu Ta'ala ma ka andu sukundi Allahu Ta'ala ma ka klafana ka am farukulu di Allahu Ta'ala ma la meni nyuma bonda kono ama Allahu Ta'ala dali concentration mi mato neni lobe Allahu Ta'ala kuma kan lame ka banka latanga ka klafana ka ke ala nyasranya ka ke walula ko olla meni nyuma no ya ambe Allahu Ta'ala bulu ala mukala. Niye Allahu Ta'ala kuma kan belebele ye sura belebele ni damna na qaf yala ni koroyidi qaf ni koroyidi ameni kuma taka di kuma yere tigi mami Allahu Ta'ala alloninte auna amma don an yere ma koro don an ka doni kala belebele babla muramin kono ko ala le beni la nyini lon an fana ma bla umuran kono Qur'ana ni ya laje kuma kan do fola Allahu Ta'ala bolo sura do damnana ma do bi ka jija ke ka koro di ala me achama na ni fe ka ben sababa ma ka ben nu koro ma ni mami loni kala minu ye Qur'ana fasari ka se ambolo olu yere fana ma fasari ka ta yoromi olu fana dana yorojuma ko ninu aya do be ala le ba la nyini don ala le ba koro don ala le kelempe ba don ni an fana ma la segila an fawni an bawma of an fana ma fo woni aya mi me Qur'ana sura belebele ni damnana Allahu Ta'ala le ba koro don ala le ba la nyini don an ye jonde ye anteseka ala ka la nyini be don anteseka Allahu Ta'ala kuma kan be fasari o ba yara anna ka fo ko an ka lonu na sinime o ba yara anna ka fo ko Allahu Ta'ala le loni mansai ay adama don jidi loni mina o de loni fitini ama Allahu Ta'ala dal fitini min dila adama do ma ka an fana ni yoro kan fitin na Allahu Ta'ala bul ala mo kala ninye kalli belebele kabo Allahu Ta'ala yoro ayi kali muna ode al-Qur'an Qur'an de bamboloni Allahu Ta'ala kalla ninila miye ale Allahu Ta'ala kuma kanye ayi kuma kan belebele min laji ala karaka sallallahu alaihi wasallam ni bolo kani kuma kana adon ka foko Allahu Ta'ala kuma kan bi bolo ale te ko min livre to an keni me kaminu ta kan ka bon de coronai an yɛrɛ bɛ minnu dayɛlɛ ni ɲanasumaw bɛ an na ka ɲanasuma bɔ an na Qur'ana n'olu tɛ ɲɔgɔn silara an y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye gafe ye nin ye livre ye
nin fani bɛ Alahu Taala kumakan de la, sika t'a la, nɔgɔ t'a la, changement t'a la, yɛlɛmani t'a la, kumakan dafani don, kumakan ka sɔn hɛrɛma don, ale le lani bɛ kumakan bɛɛ la kafoni sanfɛ. Donc kumakan yɛrɛ tigi masa min ye nin kumakan lakali, ale Alahu Taala bɛ ban k'i kale nin na, a ko wal Qur'anil Majid, a kala kuranna la, kuranna min kɛla gafe kɔrɔtani ye, kuranna min kɛla livre belebele ye, livre tɔ bɛɛ la kafoni cɛma. Ale kumakan ani Tawrata kumakan ani Injila kumakan ani Zabura kumakan, nin bɛɛ ye Ala kumakan de ye dɛ. Mais Alahu Taala ye kɔrɔtaba di kumakan min ma, kumakan bɛɛ sanfɛ, o de ye kuranna ye. Subhanallah. Wal Qur'ani, Ala ko k'a bi kali al kuranna na, kuranna min kɛla al Majid, gafe kɔrɔtani ye, gafe barakamanba ye, gafe min ni Alahu Taala ye sabati ni kɔrɔta d'a ma gafe tɔ bɛɛ cɛma. O b'a yira an na k'a fɔ ko anw ka ciden de cidenw ka sɔn hɛrɛma ye. Alahu Taala kumakan min lajigila anw ka ciden kan ko k'a lase anw ma, o de fana ye kumakanw la belebele ye. Jɔn kɛni bɛ k'a fɔ adamaden kumakan tɛ dɛ, Ala yɛrɛ le kɛni bɛ k'a yɛrɛ kumakan mankutu ko wal Qur'an, a kalila ka kuranna la, kuranna min kɛla livre kɔrɔtani ye, livre sabatini ye, livre ye min kumakanw dafani mɛ sika foyi t'a la. An faw ni an baw, kalili kɔfɛ munna Ala y'i kali kuranna la? Tuma dɔ kuranna dila Muhamadu ma ko k'a lase maa minnu ma, dɔw ye kuranna kunbɛn ni kɛwale minnu ye. Ala bɛ fɛ k'i kali le k'a yira k'a fɔ aw kɛni bɛ ka kuma min fɔ Muhamadu ma, ka bɛn a kumakan ma min ye ne Ala ka kumakan ye. Aw y'a dɔn k'a fɔ ko ne Ala bɛ kali n ka kuranna la, kuranna min kɛla gafe kɔrɔtani ye, kuranna min kɛla gafe belebele ye, kuranna min ni Alahu Taala y'a kitiw kɛ kitibaw ye, kisa minnu b'a la, kisa ɲumanw don, nkalon tɛ dɛ. Ala b'i kali kuranna la, k'i kali kuranna ka kɔrɔta la. Kalila kodi bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum, Makka kafiru flangafo nunu kabako yala akela nunu makabako ko baye ko Alahu Taala ye ciden do choisi olu cɛma, arabu cɛma, kuraisu cɛma, olu bɛ maa min dɔn, o b'a fa dɔn, o b'a bɛnbaw dɔn, o b'a ka kabila dɔn. E Alahu Taala ye sin ka adamaden sugu ni choisi anw cɛma, anw bɛ maa min dɔn ko ye bagabagalikɛla ye ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ. Tunya na nin ko kɛni bɛ ko kabako ko belebele anw hakili ma. Bal ajibu, Alahu Taala ko Ala la ko nunu kabakoyanin bɛ an ja'ahum mundhirun minhum, ko nalikɛla ka bɔ olu la. Ala ye maa dɔ lawuli olu cɛma min ye laslanikɛla ye, min ye wajibilikɛla ye. Faqala al kafiruna, kafiru ko hadha shay'un ajib, nin do kabako ko baye. Nous connaissons Muhammad, on connaît son papa, on connaît sa famille, on connaît abebo kabila minambodo. Ah Muhammadu, ni ka Ala ni aw ka ko ni ko makabani baye de. E Alahu Taala ma siswadi anw cɛma, nafolotigiw bɛ anw cɛma, maa baw bɛ anw cɛma, maa badenw bɛ anw cɛma. Ala ma ninnu siswadi ka cidenya don olu ma. File Muhammadu, Ala la ni ye kabako ko belebele ye. Ne ye kafiru kumakanw ye ka bɛn Ala kɛra ka cidenya ma sallallahu alaihi wasallam. Ah ko nin ko kɛla o ma kabako ko baye. Mais kafiru ɲinana ko dɔ kɔ, olu m'a lɔn k'a fɔ ko Alahu Taala ye masa min ye, a tɛ adamaden ka choix kɛ, choix bɛ bɔ Ala le yɔrɔ, a bɛ maa choisi maa min ka d'a ye, fo adamaden ye sɔn o de ma, f'i ye limaniya o de ma. O kosɔn Alahu Taala ko bal ajibu, ko Maka kafiru kabakoyala, a kɛla o ma kabako ye an ja'ahum mundhirun minhum, ko Alahu Taala ye ciden dɔ ci ka bɔ o cɛma min ye laslanikɛla ye. Faqala al kafiruna, kafiru ko haza, anw kɛni bɛ ka Muhamadu min ye nin n'a y'a fɔ a yɛrɛ ma ko ciden, nin ko ɲa shay'un ajib, nin ye ko kabako ko ba ye. Ah Muhamadu yɛrɛ kɛni bɛ ka kuma dɔw fɔ fana, o kuma yɛrɛ kabako ka bon. A ko anw ye, ko ni anw sala, ko a ka Ala bɛna anw lakunu saya kɔfɛ. Ah Muhamadu tunya na, nin fana ye kabako ko kuma ba ye. Alahu Taala ko kafiru ko a iza mitna, ko ni anw sala wa kunna turaba,
an kolo an fasaw an bu n'olu bɛɛ yɛlɛmana k'a kɛ poussière ni bɔgɔw ye dhalika raj'un ba'id k'a fɔ ko anw bɛna lasegi komi anw tun bɛ ɲami ko janɛ bɛna lasegi komi a tun bɛ ɲami adama bɛna lasegi komi i tun bɛ ɲami yaku bɛna lasegi komi i tun bɛ ɲami nin kɛla kafuru ma ko makabaninba ye o ko di ko tunya na hakili tɛ se sɔnna nin ma nin ye hakili ye ko hakili a yɛrɛ ni tunya ka jan ɲɔgɔn na o y'o de fɔ raj'un ba'id ni tunya cɛ ka jan ɲɔgɔn na hakili tɛ sɔn nin ma nin ye ko ye hakili yɛrɛ tɛ se a la miiri la ka d'a kan tunya tɛ se gbɛrɛla minɛnyasi ma nin kɛtɔ lasegili diyaɲɛ ti Alahu Taala bolo anw bɛnbaw olu ka bɛnbaw olu fana bɛnbaw olu bɛɛ sannen kɔ ko Ala bɛna ninnu bɛɛ lasegi ɲɛnamaya la Muhamadu tunya na nin ye ko makabaninba ye nin fana ye segili ye sigili min ka jan ni anw hakili tɛ se sɔnna ma Alahu Taala bɛna kana o jaabi qad alimna ma nanqusul ardu minhum ne Alahu Taala b'a dɔn ni ninnu sala kalaw ka kaburu kɔnɔ dugukolo kɛtɔ fɛn fɛn tala o fari partout la a kɛla o farimasiw ye wa a kɛla o farisogow ye wa a kɛla o kolow ye wa a kɛla o fasaw ye wa a kɛla o buw ye wa dugukolo kɛtɔ fɛn fɛn domina ninnu farikolo la ko o sanni to ne Ala bɛ nin kelen kelenna bɛɛ jate lɔ subhanallah masa Alahu Taala bɛ se kuma na ni le si kala ko Ala bɛ na ile lasegi cogo min Ala yɛrɛ b'a fɔ e ye ni bana lala i ka kaburu kɔnɔna na i farimasi min bɛntɔ dugukolo kɛtɔ min domina tumuw kɛtɔ min domina min kɛtɔ bɔli i poids la Alahu Taala ko ale Ala b'a bɛɛ dɔn kelen wa indana Alahu Taala ma da o ma da kitabun hafiz i ka ɲɛnamaya i ka kɛwali i ye ko kɛ o bɛɛ la k'a fɔ ni sɛbɛnni bɛ ne Alahu Taala bolo gafe la gafe min latangani bɛ pourquoi tu es étonné ele yɛrɛ ne Ala b'i dɔn i ka kɛwaliw dɔn i ka garijigɛw dɔn i bɛ si min sɔrɔ m'o dɔn komi latu kan kaburu kɔnɔ m'o dɔn nin bɛɛ jateni bɛ ne Alahu Taala bolo yɛrɛ kabini e ma sɔrɔ kabini e ma sa kuma tɛ kabini e ma wuli fɔlɔ ka taa kiyama kɛnɛ kan ne Ala b'i ka ko bɛɛ dɔn a bɛɛ sɛbɛnni bɛ ne Ala bolo ne Ala kɛlen bɛ k'a bɛɛ noter n ka sɛbɛnni kɛ fɛn kɔnɔ min ye latangali fɛn belebeleba ye ya salam kuranɛ nin bɛ dusu suma wallahi kuranɛ nin bɛ dusu suma n'i ye Alahu Taala kumakan lamɛn k'a ka kumakanw lamɛn kumakan min bɛ ɲɛsin kafiriw ma e yɛrɛ min ye silamɛ ye i bɛ sin k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ e min bɛ to ka sika nin sika bɛ na e min fana dusukun na ele yɛrɛ bɛ sin k'i ka jaabi ye a kɔnɔna na ka sɔrɔ hali n'a sɔrɔ aya nin kan ti e ma mɛ e b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ko Ala kɛlen bɛ ka jaabi min di kafiriw ma ka bɛn u ka ɲininkali kunta ma ka bɛn u ka sikali ma Ala ko la ka bɛn u ka ɲininkali ma wulili kɔ saya kɔ Ala bɛna se olu la wulila cogo di hakili tɛ sɔn nin ma Ala ko dugukolo kɛtɔ fɛn fɛn domina aw la ne Ala b'a dɔn ne Ala yɛrɛ bɛ aw dɔn k'aw ka kɛwaliw dɔn a bɛɛ fana latangani bɛ ne bolo Alahu Taala bolo n ka livre min latangani a bɛɛ sɛbɛnni bɛ bal kazzabu bil haqq Muhammadu nanin ko ni tiɲɛ ye a nanin ko ni Ala kumakanw ye a nanin ko ni daluya bangeniw ye daluya langɛnɛmayaniw ye ninnu ye Ala kɛra kumakan min na k'a kɛ wuya ye tiɲɛ nanin ko ninnu ma ninnu yɛrɛ fana kɛlen bɛ ka Muhammadu ko kɛ o yɛrɛ miiriya jumɛn b'o la hakilinata jumɛn b'o la Alahu Taala ko fahum fi amri marij Muhammadu ko yɛrɛ ye sika ye o ma Muhammadu ko yɛrɛ labasani bɛ o ma ni dɔw b'a fɔ a ma ko jotigi dɔw b'a fɔ a ma ko jinamori dɔw b'a fɔ a ma ko kolonfilila o yɛrɛ fana bɛnnen tɛ Muhammadu yɛrɛ ka jugement la o dusukun na subhanallah o ma da Ala kumakan na Muhammadu ye min fɔ o ye tiɲɛ la o ma la o la Muhammadu ko yɛrɛ fana b'o bolo ni sɔsɔliko de o hakiliw fɔni bɛ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka tɔgɔ d'a ma bɛɛ kɛlen bɛ ka dɔ fɔ a ma olu yɛrɛ m'a lɔn adamaden sugu min yɛrɛ le ni Ala y'a ci o ma a ko kɛlen bɛ o ma ko kabakoba ye Alahu Taala ko o ma ni aw ma la ko ni Alahu Taala ka ciden don a kɛlen bɛ ka min fɔ aw ye ni aw sikala o la
ne ala bena o bela kafuni ye ka toy ne ala yere bena misaliya di awma anya muhammadu yere toy folo ala taala ka misaliya laje a yere be kuma abeni kuma kan nyasin kafuru ma directement sans passer par son prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam comme olu sikanime ala kerala o yere do ko jotigile do ko mori manani ne do ko kolonfilale do ko jina morile be kanime kanin ko fo o yere damani nyonche akonya labasanime uma ala taala ko afalam yanzuru ila sama yalaw aw maflalike katani ala ka sangolo lawa fawqahum sangolo mime aw sanfɛ aw ye sangolo lajɛ kayfa banaynaha cogoya min ne ala taala ye sangolo nin da comment j'ai créé les cieux laissons d'abord Muhammad qu'il soit charlatan qu'il soit morimanani qu'il soit jinamori qu'il soit magicien anyo beto isa aw yere ye flalike kata sangolo la ne ala ye sangolo dan cogo min wa zayyanaha kabanka a décorer kabanka a masiri ni ka sangolo lajɛ ni sukola ni ki kungorota ka sangolo lajɛ ibe lolo ye menemenena ibe kalo ye sana ni dusa gbela ni kile bola ibe kile ye sana ni karo fana me bo ibe karo ye ala ko ni ala taala ye sangolo dan aw kuna ka kila ka sangolo masiri aw kuna ni meneni fɛnw ye wama laha min furuj kuite defo soro ala ka sangolo la ite chino soro ala ite perno soro ala ko ala la sangolo yoro dobe ko perno bala wala ma wo bala wala ma yoro dobe olu ma ben olu fona nyonko subhanallah ni bonlo la ka bonlo na ye dali fenzen bonkuna wati dola dali yere te clé dali yere wati dola be peren afando fe wati dola wo be bod dali fando fe ala taala ko kafiruma kaw ye sangolo lajɛ aw kuna ne ala y'a dan cogo min ka fɛnsɛn aw kuna ka tila ka a masiri ni mɛnɛni fɛn ɲumanw ye ka tila fana aw y'a lajɛ est ce que cinɔ b'a la walama pɛrɛnɔ b'a la donc tuma dɔ ni muhamadu ko kɛla aw ma si ka ko ye tuma dɔ sangolo filɛli kɛtɔ aw la seginna aw hakili ma kolo misaliya kɔfɛ ala bɛna misaliya gbɛrɛ di kafiru ma ala taala ko ko wal arda madadnaha ani dugukolo min ni aw kɛnime ka taama kaninco ala ko ko madadnaha ale ala taala ye dugukolo ni fɛnsɛn ka fɛnsɛn an kɔrɔ i b'a fɔ ko tapi i b'a fɔ ko dɛbɛ an b'an ka borifɛnw bori a kan an yɛrɛ bɛ taama a kan an b'an ka sow jɔ a kan an bɛ taa an ka baarayɔrɔw la a kan an b'an ka voyagew kɛ a kan ala taala ko k'aw ye dugukolo lajɛ ale ala taala ye dugukolo lawolo an kɔrɔ k'a fɛnsɛn an kɔrɔ a ma d'aw ma wa alqayna fiha ala bana fana ka labilali kɛ dugukolo nin kɔ kan rawasiya a ye kuru belebelew lajigi dugukolo kɔ kan aw ye kuru fana lajɛ ka taasi ni kuru ye a ma d'aw ma dɛ wa anbatna fiha ala bana ka falenni kɛ ka bɔ dugukolo kɔrɔ min kulli zawjin bahij i miiriya bɛ falenni fɛn na ala k'a bɛɛ la kafoni na ka bɔ dugukolo kɔrɔ a filɛriw do wa a sɛnɛkɛfɛnw do wa a firiw do wa a mangorow do wa a lemuruw do wa a avokaw do wa i miiriya bɛ fɛn fɛn ye ala taala ko wa ye nin bɛɛ la kafoni da ka bɔ dugukolo kɔrɔ falenni fɛn ɲuman ni kelen kelenna bɛɛ la kafoni i miiriya b'a min na min kulli zawjin bahij ala taala ko falenni fɛn ni a bɛɛ la kafoni ala taala y'a dan danni ko ɲuman na a danni ko min cɛ ka ɲi n'i y'a lajɛ ni samiya sela k'i ɲalɔ gazɔnw na ka yirisunw lajɛ maaw bɛn'o ka yirisunw ta o ka filɛriw ta ye waati minnu la a nin ɲalayeli cɛ ka ɲi sa ala taala bɛ fɛ ka ne ni aw hakili lajigi nin fɛn cɛ ka ɲi aw ɲakɔrɔ cogo min ka bɔ dugukolo ka falenni na nin de ye ala taala ka masaya ye ala de bɛ nin kelen kelenna bɛɛ la kafoni kɛ mais ala ye nin kɛ taasili de ye a y'a kɛ hakili de ye maaw ye maa minnu bɛ sɔn ala la k'i yɛrɛ lasigi ala taala ma ja bɛɛ tɛna se la nin sɔrɔla ka miiri a ma k'a fɔ ala de ye sankolo dan k'a masiri ala taala ye dugukolo fɛnsɛn an kɔrɔ ka tila ka kuru belebelew bila kan ka tila ka falenni kɛ fɛn ɲumanw bɔ a la ka tila fana ala taala ko k'a kɛ ni min ka nin kumakan lase aw ma nin kumakan min bɛ kan ka fɔ
ni ye hakililajigi ye ni ye tasili ye ni ye kawandili ye ni ye wajibili ye ni ye hakilidi ye ni ye tasi miri ye maaw ye maa minnu bɛ segi ka na ala ma k'a dɔn k'a fɔ ko ala ko de ye tiɲɛ yɛrɛ lasigilaw lakunini na saya kɔ a bɛna misaliya dɔɔni di aw ma Allahu Taala ko k'ale ala le lajigili kɛ ka bɔ sankolo la ji la ji min ye ji barakamaba ye aw bɛ aw yɛrɛ nafa ji min na a bɛ tila fana ni ji jigila dugukolo kɔ kan Allahu Taala ko aw ka faleni fɛnw bɛ falen ka bɔ a la aw ka yirizuw n'aw ka fɛn bɛɛ la ka fɔ ni aw ka kabakisɛw ni malokisɛw ni ɲɔkisɛw nin bɛɛ bɛ falen ka bɔ ni ji ka lajigili ye ani fana ni aw ka yirizu minnu misaliyaw bɛ komi lomunubazu ni baranazu olu fana bɛ sin ka fa o zuw na i b'o o ye baranaw o yɛlɛ nin bɛ ɲɔgɔn kan lomunu bɛ fa lomunuzu na Allahu Taala bɛ nin misaliya bɛ di aw ma Allahu Taala ko k'a ye nin kɛ garijigɛ le ye sɔnni le ye a ka jɔnw ye ala ko di ko ale Allahu Taala bɛ laɲɛnamayali kɛ dugukolo la dugukolo min sala o kɔrɔ ye di ji tɛ nana sanji ko gɛlɛyala maaw kɛlen bɛ k'i dama kasi sɛnɛw tɛ kan ka sɔn forow tɛ sɔn na maaw bɛ ala dali Allahu Taala bɛ ji lajigi dugukolo kɔ kan ja min tun bɛ dugukolo kɔ kan sanji ka lajigili bɛ sin ka dugukolo la ɲɛnamaya faleni fɛnw bɛ sin ka falen i miiriya bɛ faleni fɛn na a kɛla kabaw ye wa a kɛla baranaw n'a lomunuw n'a ɲɔgɔnnaw ye wa ala ko k'a ye nin bɛɛ kɛ risqan lil ibad k'a di anw ma anw t'a dɔn ko an y'a ta k'a dun ka fa k'a la Allahu Taala ko kadhalika al-khuruj masa min sela ka dugukolo la ɲɛnamaya dugukolo sanni kɔ ka faleni fɛnw falen o masa ala fana bɛna an fana la kunu nin cogo de la an sanni kɔ komi a ye dugukolo la ɲɛnamaya dugukolo ka ja kɔfɛ faleni fɛnw tun tɛ se la ka falen mɛ ale Allahu Taala tilala ka ji bɔ san na k'a lajigi dugukolo kɔ kan ka ɲɛnamaya di dugukolo ma faleni fɛnw sela falen na o masa ala bɛna anw fana lasegin nin cogo de la kadhalika al-khuruj a bɛ nin cogo de la cɔ Allahu Taala fana bɛna aw labɔ aw ka kaburu kɔnɔ a bɛ nin cogo de la cɔ Allahu Taala bɛna ni lasegin aw ma a bɛ nin cogo de la cɔ aw bɛna sabati Allahu Taala ka kiti kɛnɛ kan a bɛ nin cogo de la cɔ an bɛɛ la ka fɔ ni wulitɔ komi an tun bɛ ɲɔgɔn min na fɔlɔ a bɛ nin cogo de la cɔ ka sika bɔ aw la k'a fɔ ko an tɛna kununa saya kɔ an hakili tɛ sɔn a ma ni aya ninnu bɛ fɔ an ye de pour que adamaden y'a lɔn k'a fɔ masa min sela nin kɛla nin masa kelen de bɛna aw lasegin komi aw tun bɛ ɲami subhanallah ama Allahu Taala dali ala ɲasaranya ni Allahu Taala kumakanw ye ka faamuyali di an bɛɛ la ka fɔ ni ma ala m'o kɛla donc Maka kafuru bɛ kɛnɛmɛ ka kuma min fɔ nin a ma damina ninnu la cidenw tɛmɛna olu fana ya maaw ye ni ɲɔgɔnna k'o la an bɛna Allahu Taala kumakan lamɛn a bɛna olu misaliya dama dama fɔ an ye Allahu Taala ko komi dani me aw kan bi komi dani me e Muhammadu kan bi kafuru kanimi k'i sɔsɔ min kɛ o kanimi k'i kumakan min ta k'a kɛ galo ni wuyaw ye o kanimi k'a fɔ ko ala tɛna adamadenw lakununa k'o se tɛ ala ye Muhammadu a dɔn k'a fɔ ko nin ma daminɛ e la dɛ Allahu Taala ko di an bɛna Allahu Taala kumakan lamɛn a ko Nuhan ka maaw fana ye nin ɲɔgɔnna wuya fɔ Nuhan ka mɔgɔw ye nin kuma ɲɔgɔnna fɔ Allahu Taala ye ji kɛ ka Nuhan ka maa minnu halaki ani Samudi ka tɔ minnu tola n'a bɛ fɔ o ma ko ashabu ras olu fana ye o ka ciden kumakan mina k'a kɛ nkalon ye nin cogo de la ani ashabul aika o de ye Allahu Taala ye Shuaibu ci ka taa maa minnu ma olu fana ye nin ciden Shuaibu kumakan mina k'a kɛ nkalon ye ani wa qawmu Tubba o ye masakɛ min tun bɛ Yamani n'a silamayala n'a y'a ka maaw wele ka na silamaya ma n'o ye a kumakan mina k'a kɛ nkalon ye
nunu bela kafoni yo ka cidon kuma kam na ka ke galonye Allah taala ko kone ala ka jangata fana kala wajibiye nunu kelengele na bela kafoni ka motoy nyo o halaki nyo o tachien ka benka ala sosoma olu fana be yo ka ciden soso komi bi maka kafuru keneme ki fana na ki ke galontigela ki ke wiya folay do Allah taala keneme ka ambaro ninela ni me fode ka ala kara dususma sallallahu alayhi wa sallam e Allah taala ko mansa min sela ka adamaden dandani folola afa'ina ko ale Allah taala bese chodi afa'ina bil khalq al awwal dhalika raj'un ba'id ale ala bese desela chodi ka adamaden la kosi komi adamaden bese chomi komi maka kafuru ko ako hakilite soama koko ka fo ye ko ni ala le adamadenw da ni ala fana b'a dɔn fɛn fɛn bɛ labori adamaden dusukun na i bɛ miiri min ma wa i ka stressiw le wa i ka jɔrɔw le wa hamina ko minnu b'i la wa ko minnu b'i hakili la wa wasu i hakili bɛ ko miiriya hali n'i m'a kɛ ala ko k'a b'a bɛɛ la ka fɔ nin nɔ o t'a to i ye limaniya k'a dɔn ko ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ele hakili be ko do la i miiriya be ko do la mɔgɔ min sigini min kɛrɛfɛ o t'a kalama ala ko adamaden dusukun be ko miiriya a dɔgɔyala a kɛla dogo la a kɛla koko la ale Alahu taala b'a bɛɛ la ka fɔ nin nɔ a ko di walaqad khalaqna al-insan tiɲɛ na ne ala le adamaden da wa na'lamu ne Alahu taala be lɔnni kɛ ma tuwaswisu bihi nafsu koko ni adamaden be miiri a ma dusukun na koko ni adamaden be a wale a hakili la a farikolo la ni maa tɛ bɔla a kalama a dogoni bɛ a hakili la ala ko k'ale bɛ nin bɛɛ la ka fɔ nin kalama k'a yirila k'a fɔ a ta le b'i ye a k'i lɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan a kumakan wɛrɛ lamɛn min n'o tɛ kelen ye Alahu taala ko i dusukun juluba min kɛlen bɛ k'i dusukun minɛ k'a sabati min n'a tigɛla dɔrɔn i bɛ sa ala ko o ka surula ɲɛ a b'i le kɔnɔ i dusukun installé ni mi la juluba min kɛlen bɛ k'a minɛ ka na se fo kanfilefile la k'a daminɛ yan fo ka na yan o y'i fari parti de ye dɛ fɛn min bɛ laborila a kɔnɔ i dusukun ani fɛn min kɛlen bɛ k'a minɛ o fana y'i fari parti de ye dɛ ala ko k'ale ala ka surun i la ka tɛmɛ o fana kan ale Alahu taala ka surun i la ka tɛmɛ o fana kan subhanallah. On a l'impression que ce verset là Allah veut te dire tu t'appelles Awa ou bien Aïcha, ou bien Maïmouna, ou bien Yahya. Monsieur Yahya, ton Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala est plus proche de toi qu'ateme i yeret dusukumi i yeret taille. Allah il est plus proche de toi qu'ateme i fari ni mayoro mi yeret na be ato ele be miri ka action ke na ba to ibe circuler na bi jolu la circuler ala ko ale ala kasuru ila kateme o yeret fanaka ni fana ma famia. Le cerveau que tu as là, il kun zame minubi kuna ala ko ale kasuru ila kateme uka subhanallah tes dents inyi memida ala kasuru ila kateme inyi memida inya flami miku ala kasuru ila kateme inya flaninka bolo mimila ala taala ko akasuru ila kateme yere bolo ka subhanallah ya salam. Donc on a l'impression que nous sommes là comme ça. On a un Seigneur qui nous maîtrise plus que nous-mêmes. On a un Seigneur qui détient le pouvoir sur nous-mêmes que nous-mêmes. On a un Seigneur qui peut décider ce que ton cœur doit faire, subhanallah. On a un Seigneur qui guide ton cœur, subhanallah. On a un Seigneur qui est plus proche de nous que ton cœur, subhanallah. Ya salam. Allah, wallahi, lontei. Al-nan segina ni tafsiri kan sini. Avec kawani libéré le di amma il est Allah taala ka foniseri ani masayala ala amenunu kalanga selu la wati be tuma don an yɛrɛ tɛmɛna tafsir dɔw kan mais ala waati ni an dola ikuma kan dola ka afasali damna ala ibn sereye ma damna an yɛrɛ kuma ala i b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ min kɛ anw na k'a fɔ anw tɛ fosi le
anw ye jon la fo nu de ye jani yɛrɛ ka nafolo min bɛ n bolo compte la jan yɛrɛ ta yɛrɛ tɛ subhanallah ne yɛrɛ ta tɛ n yɛrɛ kun ye cogo min ne dusukun minnu bɛ na julu minnu kɛni fasa julu minnu kɛni bɛ kan dusukun min na ne yɛrɛ ta tɛ o ye n se la hawla wala quwwata illa billah surtout ne ka bɔ n baw ni n ka mɔbili baw jan ne yɛrɛ ta tɛ nin si ye ya salam Allah ta'ala bena kuma gbɛrɛ fɔ ne ni e ye k'i hakili lajigi ko belebele la a y'a yɛrɛ ka i la k'a fɔ ale ala ka sɔn i la ka tɛmɛ i dusukun ni fasa min kɛni bɛ ka i dusukun minɛ k'a sabati fo kana se kana a ka surun i la ka tɛmɛ o kan Allah ta'ala banna ko di i kana ɲina dɛ ne ni e sigini bɛ ka ne lamɛn ne kɛni bɛ ka o kuma ɲɔgɔnya Allah ta'ala ko mɛlɛka belebele fila min bɛ ne ni e ka ɲuman ni ka jugumanw sɛbɛn o yɛrɛ mɛlɛkaw bɛ ni anw ye anw yɛrɛ hakili t'olu la o mɛlɛkaw bɛ ni ne ni aw ye sanga ni waati bɛɛ la ka fɔ ni e ka mɛlɛka fila belebele fila bɛ ni ye nunu b'i kɔrɔsi la nunu b'i latanga la nunu kɛni bɛ ka sigi i kini bolo la ani i bolo jugu la o kɛni bɛ k'i ka ko bɛɛ la ka fɔ ni sɛbɛn subhanallah donc nin bɛɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Allah ta'ala a ka masaya fonisereya ka bon a b'i dɔn ka tɛmɛ yɛrɛ kan ele yɛrɛ ye baara dɔ kɛ san 20 tɛmɛni i hakili bɔla a kɔ ka sɔrɔ Ala b'a dɔn a y'a mɛlɛka fila min bɛ n'i ye olu y'a sɛbɛn k'i makɔnɔ ni ɲuman don a sɛbɛnla ni juguman don a sɛbɛnla dɛ mɛlɛka belebele fila ni sigini bɛ n'i ye o jɔni bɛ o kɛni bɛ k'i ka kɛwale bɛɛ la tanga n'i bɔla o bɛ bɔ n'i ye n'i dola o bɛ don n'i ye olu kɛni bɛ k'i kɔrɔsi sanga ani waati bɛɛ la ka fɔ ni hakili kana bɔ dɛ i hakili bila nin na i sigini bɛ Ameriki n sigini bɛ duniya jamana ba la a dɔn k'a fɔ ko Ala ka surun la ka tɛmɛ Ameriki kan Allah ta'ala ka mɛlɛka fila bɛ n'i ye i bɛ Europe i bɛ nin cogo la i bɛ farafinna i bɛ nin cogo la Allah ta'ala kumakan lamɛn Allah ta'ala ko ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqib ko adamaden kuma bɔtɔ i nɛn kan kuma bɔtɔ i da i fɔtaw i ka kɛwalew i kɛtɔ fɛn fɛn bɔla i nɛn kan ni juguman don Allah ko i latangani bɛ i kɔrɔsini bɛ sɛbɛlikɛlaw bolo min kɛtɔ i fɔtaw sɛbɛla o bɛ n'i ye atid o bɛ n'i ye fan bɛɛ la ka fɔ nin fɛ o kosɔn ni aya n'an sela ma waati o waati an ka hakili lajigi la tous tes propos et tout ce que tu dis et tout ce que tu prononces dis-toi que tu es contrôlé, tu es sur surveillance. Il y a des anges qui te surveillent. Atid, ils sont présents avec toi partout. L'islam est comme ça. Les musulmans sont comme ça. Les femmes qui se voilent sont comme ça. Les gens qui coupent les pantalons sont comme ça. Les gens là sont de Wahhabia. Ceux-là, ils exagèrent toujours. Dis-toi que tous tes propos, il faut ta belle kafoni sebenime. Allah de y'a fille de. Ikmakan be ala kenime ka besebe meleka minu kenime ka sebe ala koko atid partout ikata folo beniye iba fo sanga ni wati bo beniye kuma kan yuma kan saboteli ka boloka ka dina ni sabote adabla limanya min ti la folo do ka ala ma limanya udilima
ala ye menu jidi folo alimanya la ye duwa ko lui ala mota la bana. Aujourd'hui c'est le contraire. Si X est plus proche de son Seigneur, Y se met contre. Pourquoi? Parce que X et moi, nous étions ensemble. Mais pourquoi aujourd'hui X, lui, il change? Pourquoi lui, il est plus proche maintenant de Dieu? Moi, maintenant, je suis contre ce que X vient de faire. Je vais commencer à dénigrer X, salir son nom, l'insulter, à Slamakoura ou de été, à Damna Talafa là-bas, à Aya et Rebla Soutra là, à Ankarime Kaladje. Tu as un cœur qui est très sale. Il doucement, il wenike maï, il hakilina ta maï. Mais tu peux même tuer avec lui. Mais si X là, il prend le droit chemin, il n'a pas de que nous fait, mais ne bina ya yere la c'est alama. Elle est quelqu'un qui a dit qu'elle est alama à cela quoi. Limania mina ya ta alama nyona dilanema. Mais on met un nene qui a maulachi. On met un nene qui a mauchi. Kuma kami do foti bolo. Allah ta'ala ko. Et kuma kan il fota. Nembela kafoni konte boni me. Nembela kafoni korosini me. Meleka ukenime kani latanga. Meleka minu biniye wati bela kafoni na subhanallah. Allah ta'ala koko saya kuma min fola anye nibo min ko fola ko adama dem ben ni boto Allah ta'ala koko tunya na nibo min fola awye tunya do aketo ni belaya keliye nibo mi me adama dem bo a haklika nibo mi me guliya adama dem farima nibo mi ni tanime aglanka ibe washi fambe fe nibo mi ni kera lani tola ka glan la fenka sallallahu saya la fenka ni kera koko inna lil mauti la sakarat tunya na toroya ni kuna ya min ko fola saya kola ja tunya bala Allah ta'ala ko wajaat sakratul maut bil haqq saya mini ala ya kofo awye nibo wati a nibo be nani kewalu de ye tunya ye kewali minu ye mi ye gbalaya ye mi ye toroya ye a ni gbalaya ka wiya haklito ala de annatole sika fo itala bela kafoni meteme abonda kono kelen Allah ta'ala bi kal qur'an selman ba kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا والنازعات غرقا من كلمة لكالا والنازعات غرقا من كلمة سمن كلالا والنازعات غرقا من كلمة تفن كلالا والنازعات غرقا من كلمة ملك بارلا ملك من كبارا بكمي نيه بيغم نكا أفاركولو ورون كبو أما كسرما كانتك والنازعات غرقا ne Allah ta'ala ben kalenga meleka mena naka adama den jugu adama den kafiri adama den mason alaye kana anisa man ka bo ala ebi kalikuye saga golom na ka bo ala ka anyana ma golom na ka bo ala Allah ta'ala ko wajaat sakratul maut bil haqq a kuna yamin kofola bala yamin kofola sayala nabe adama den bo a haklika ni ko tunya yere le ni adama de nya serialama awati la ebe alaka tunya la sigi amaka foko ala ye toroya min ko fo awati jamuminu le tabe noya mais muminu be do soro kala yala de kira sallallahu alayhi wa sallam la meilleure des créatures il était sur son lit de la mort et le prophète disait inna lil mauti la sakarat certes kuna ya min ko fo la sayala eni ala kera ye saya kuna ya ko fo. Et est-ce que ne jane be sa fola ko ne tate kuna yawa kira lanime abekanga washi afari lanime amuso Aisha 5 ans ala kira fari kalaya dola amuso Aisha farila Aisha ko ala kira bekanga washi afari bekanga kalaya kira yinya korota ka sanfela laje ako tunya na ko saya kunama nibo kagbale ni damfo ka son herma yini kuma fo ne ni etabe kala chogodi subhanallah
Allah ta'ala ko وجاءت سكرة الموت بالحق سيسكر من كفلا أبينا نتيجة أبينا نقبلها الله تعالى كو وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيض إتون كاني ميكا بانكا مينامي إتون كاني ميكا بوريكا بوكما كاميني ni saya wajibi libe ka be singa ka telefoni faga na be fo kwa ya yere nyasi ka yere laben ka saya makono saya yere kuma be fo fanfan ale be burla ka boy Allah taala ko bi illa ni me saya la fende ka itun kani me ka bori ka bo minye itun silani me minye i yere klot nte fe ka mimme cho ala ko bi ki lani me akene de kani akoko laburto ikambi iketo do sorla atoro ya labi inya be sere ya ma ateke histoire ye inyana tuguni itun kani me ki yere laburi minye subhanallah Allah ta'ala kuma kunta minhu tahid itun kani me ka jenge ka buri ka slan ka bo minye subhanallah wallahi ala karamuso Aisha benin ko fo anye kutuma namina keralla ni me saya la fenka abekanga washi ale Aisha abekanga washi jiche ka bo ala kera tendaka ana nyada kera mani tumekanga fo subhanallah inna lil mauti la sakarat yana kunya be sayala iklot ndefe kame ali saya bunda ere iklot ndefe kai et aujourd'hui nani e alaje ni ambadema do an lomba do an slama nyodo an kanu nyodo na bana an na ti photo la yela la réseaux sociaux ka doube saya yera kuma mandai abesinga photo ni zappé parce qu'il veut même pas être en contact avec les morts, il veut même pas qu'on parle de la mort. C'est-à-dire, lui, il ne veut pas voir la mort, il ne veut pas voir quelqu'un même qui est décédé. Ça y est, il mandali. A te fait comme Miami ou Sala, a clos te fait comme. Quand tu vois les images aujourd'hui, rip. Il y a des gens, quand ils voient une photo de Ripnet, ils zappent. Il n'a même pas le temps pour regarder parce que la mort, la sayani mandali. Alors que qui tu n'as pas bourimigne. Et clos te fait comme bi il l'anime ou l'aérobadela. Allah ta'ala ko kolomi burufia flana keto mau keto kununa domi ka wuli kabo o ka kaburu kono ni donye ala ye lom belebele min la yuruta kafuru o lom fana nato burufia flane keto Israfil ala ye meleka min da ka kla ka burufia karfa ala ale le bena burufia na ye burufia ala ka danfe mesana danfe me dugukolo koka meleka udewa adamade undewa jina ulewa biga unewa ni be fenfena ni bela ka foni mesinka sa foni diena ka foko mi to burufia kofe jawne toto burufia flana foloma kofe ni meleka yere Jibrila meleka minabe fama Mikailu ani Israfilu yere min keto burufia la ni burufia premier kela meleka be sanfe abeka karfa be minala danfe be dugukolo ko kan abeka karfa be minala foni ala yere diena kaminu toy an fawni ambaw danfe confessa ni meleka wa meleka Jibrila wa Mikael wa Israfil wa nunu fana be ni be minala dunia be to ni chogola danfente dugukolo ko kan danfente sanfe ala kelina kam masaya belebele le be ni wati ala be di fambe fe abe manyini ngalike masabawdo dictateur minu nyene ka foko lutale dunia yo do bi jole masay bi masaya jontaye bi masaya jontaye ma shite ala jabi danfen foite ala jabi ni me keka soro adama dem belani me dugukolo koro Belgique ko obana France ko obana Suisse ko obana Angleterre ko obana États-Unis ko obana Canada ko obana Australie ko obana Asie ko obana e Saudi ko era meta hijila ni mbebana dugukolo bela kafoni damakanyana dugukolo be kala niveau kele danfen foita ka ali soso te kaka kuma te limogoma
sosotei soso mi mena an kin an farila limogotei limogo mi meto kana an gene dugukolo kɛla bɛɛ yirisun tei kɔ tuguni ko minnu tun bɛ dugukolo kɔ kan ji tei dugukolo bɛɛ la kafoni kɛla niveau kelen na ɲɔgɔnna de la Alahu Taala bɛ na sanji caman nana kana dugukolo nin ko ka dugukolo nin seniya ka bɔ Ala kota ni Ala sɔbaara bɛɛ la Alahu Taala bɛ jigin nin de kɔfɛ sa ka maɲiningali kɛ yɛrɛlabaw do masa kanagɛlɛnw do masa minnu y'a fɔ yɛrɛ ma ko olu le Ala ye olu do masa minnu ko yɛrɛ ma intouchable o do immortel o do bi jɔn de ye masa ye bi ale Ala kelen de ye masa ye a bɛ weleli kɛ maa t'a jaabi a bɛ weleli kɛ réponse tɛ sɔrɔ Ala ka kuma na Ala kelen de bɛ kuma ka tila k'a yɛrɛ jaabi a b'a fɔ a yɛrɛ ma lillahi alwahid alqahhar bi masaya ye ne Ala kelen pe ta de ye karabali masa min bɛ ko kɛ komi ka d'a ye Alahu Taala ko nin bɛɛ kɔfɛ Alahu Taala bɛna Israfilu mɛlɛka min bɛ buru fiyɛ a b'o lakunu ni Israfilu ka buru fiyɛ maaw kɛtɔ kununa ka bɔ ka kaburu kɔnɔ muhti'ina ila da Ala yɛrɛ ko ten ko khusha an absar k'i bɛ adamadenw ye u bɛ kunu ka bɔ ka kaburu kɔnɔ o silanin bɛ o kun majiginin bɛ olu yɛrɛ tɛ fɛ ka taa parce que o b'a lɔn k'a fɔ k'a tola kiti kɛnɛ ma nin lɔn kɛtɔ weleliba ye dɛ Alahu Taala ko wa nufikha fi suri dhalika yawmul wa'id adamadenw wulitɔ cogo min ka bɔ ka kaburu kɔnɔ an ye an kuloma dɔ kosɛbɛ Ala adamadenw wulitɔ ka bɔ ka kaburu kɔnɔ chacun est piloté escorté avec deux anges bɛɛ ni mɛlɛka fila fila le bɛna taa subhanallah sa'ikun wa shahid e kɛla baara ɲumankɛla ye wa e kɛla baara jugukɛla ye wa Alahu Taala ko mɛlɛka fila le kɛtɔ i taala n'i ye mɛlɛka fɔlɔ o bɛ taa n'i ye kiti kɛnɛ kan mɛlɛka filanan i ka baaraw prévu bo o le kɛni bɛ k'i ka baara seereya subhanallah o b'a yira ne la k'a fɔ ko tu n'as pas le choix tu seras escorté par deux anges il y a un qui va te conduire sur la terre promise qui est la terre où Allah subhanahu wa ta'ala va juger ses créatures et le deuxième ange lui il est témoin de tous tes actes i ka baara bɛɛ ale seereyanima bɛɛ la bori yɔrɔ tɛ yen taa yɔrɔ tɛ yen i ni mɛlɛka fila ni de bɛ taa la dɔw bɛ taa n'i ye ka taa i bisimila ok kɛnɛ de ye ten tɔ kelen fana i ka baara bɛɛ prévu b'ale fana bolo c'est comme i yɛrɛ ta t'i yɛrɛ ye tagali le kɛtɔ ni e ye silamɛw nin ye taaliba ye dɛ an y'an jija mɛlɛkaw bɛ na n'an ye don min kɛnɛ kan o ye kɛ ka sɔrɔ ne ni e mɛlɛka min kɛtɔ seereyala an ka baaraw ma o ye kɛ ka sɔrɔ baara ɲumanw fanga ka bon ka tɛmɛ jugumanw kan لقد كنت في غفلة من هذا avant ce jour là jani bilon cɛ tuɲa na i tun kɛla maa ye maa min tun filila maa min tun y'a yɛrɛ lafili ka bɔ nin lon ye tu ne croyais même pas i tun danin t'a la i k'i ta i ka nafolo ma i k'i ta i ka masaya ma i k'i ta i ka saramaya ma i k'i ta i ka dawula ma i tun lanin tɛ k'a fɔ ko ne Ala bɛna bilon na boli jɔnw kan i tun kɛnin bɛ ka ɲina nin lon kɔ i tun lanin t'a la n'a kuma bɛ fɔ i hakili tɛ sɔn a ma a hakililajugu yɔrɔ yɛrɛ si tun man di ye maa minnu tun bɛ a hakililajugu kɛ olu yɛrɛ fana tun ka b'u ye k'a sɔrɔ i ɲin de tun m'o ye k'a sɔrɔ ninnu de tun b'i ka hɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ i diyanɛmɔgɔ yɛrɛ tun ye ninnu de mais i y'olu de k'i kɛlɛmaw ye olu tun man di ye o dusukun yɛrɛ i ye o boɲanya bila i dusukun na ka d'a kan i tɛ fɛ ka Ala kumakan mɛn
Allah ta'ala ko laqad kunta fi ghaflatin min haza adamade itu nyina ni meli lon belebele ko de ni lotu ye lon belembaye mais itu nyina ni meli lon ko Allah ta'ala ko fakashafna anka ghita'ak bi femintun kenime ki bali kalani lona femintun kenime ka inya datu ki kenya fienye nit ntefe ka ni lonye ala ko ka bena ofen korota ka boynya kambi abena voile ni boy bi femin kala sababu ye ni ka barrière ta kabla ibini lonche itun lanin tala ki ira lanina ko ala ko ka bena barrière boy muna inya keto ni yela d'après les Ivoiriens fa tu vas voir ce jour-là faut itena blalina ni nyonche parce que allo ikun yere lanina ko ira tun yere kenya fienye itun tefe akuma ifo mais bi ala koko fen kala sababu ye ki ibali ni lo yelima ala koko ale bena wulili ke kabo o protéger la o sutara la fa basaruka al yawma hadid bi inya ke to fleli kala fleli yere la fen fositena sela inya balla ala bena fanga di nyama protéger foi tena inya balla ni longelima fa basaruka yawma hadid inya beke komi nege atisi datula ala ba fo ki ya lonfle ali fonga te se blalina che lo mane fleti bolo kiyama kene nya keto ayela e keto mogo sabatini yela kiyama kene ka mogo wuli to kabo ka kaburu kono faninto kana jalato la derkito la osutaranite bela ka foni la kolone wuli to komi isorola ibabolo chogomi inya keto ayela iketo mogo nato yela kiyama kene ka ma do be kanga tama o kono ka ma do be kanga tama o seuna ma do siginime o kabor fe nyuma o kanga ta kene nika ala koko ni lona ki keto ni beyela dibinate na blalaina ni nyonche sutarate ni balama inya keto kela nyaye nyami mese ni beyela puke ye ala ka tunyati yali di alama ya donc afo ala la yuru ta ya bela ka foni dafa aucune maladie qui va t'empêcher. Non, tu vas regarder, tu vas voir. C'est qu'il faut être là. Allah Ta'ala ko comme meleka min kenime ki ka ko chargita meleka min loni min ka ko ye adon ni yokuma baye Allah Ta'ala ko adamaden kilingeli nambe meleka minu joni min ka ko ye ni meleka kilingeli nambe keto afola ala yen ni ne ka ko karfa dinema ala nana naye anaka baraw laje ya salam. C'est un ange qui va décider à ta place. L'ange qui est chargé de toi, qui est chargé de tes actes, qui est chargé de tout ce que tu as fait. Et cet ange-là va présenter tes œuvres devant Allah subhanahu wa ta'ala. C'est lui qui est chargé de toi. Allah, Monsieur Ahmad est là. Allah, Madame Aïcha est là. Allah, Mademoiselle Sita est présente. Allah, elle est là, ses œuvres sont là, son livre est là. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. سبحان الله. Allah Ta'ala keto mufola. Nini mbara bana kela, ni seria bana lola. meleka fulani ma minu nananiye ani minu kenime ki kaba min kenime ki kabara seria ani mini nananiye ala ba fa meleka uma alqiya fi jahannam aw yeninta aw yenin muso taka alla fili jahannamala aw yenin cheta ka alla do jahannama kono nana aw yettalike ka alla dolika jahannama kono kulla kafarin anid
a maa minnu banna ni Alahu Taala la n'o ye kaganagɛlɛya kɛ n'o ye damatɛmɛ kɛ n'o tun tɛ limaniya ni Ala ka sara loni ma k'a fɔ ko n kɛtɔ adamadenw kɔn tɛ bɔ la aw y'o ta k'o lafili jahanama na alqiya fi jahannam aw ye lafilili kɛ jahanama la kulla kaffarin anid kafiri kelen-kelenna bɛɛ kulla kaffarin anid kafiri minnu y'o dansago o y'o damatɛmɛ o tola nin damatɛmɛ bonda kɔnɔ fo o madani Ala ka kiyama kiti kɛnɛ na aw y'o ta k'o lafili jahanama la o tola nin kafiriya bonda kɔnɔna na fo a kɛla sababu ye a ko bali tuɲa ani Alahu Taala ka baara min ɲini o fɛ ani a y'a min ɲini o fɛ ko y'o ka nafolo seniya n'a ye o bana ka sɔnni bɛɛ kɛ o y'a kɛ ni Ala sɔsɔ ni damatɛmɛ ye ani fana o sikala nin don na o malala o y'a kɛ ni sika ye mama n'i ye filan ka fɔ Alahu Taala ma ka Alahu Taala kɛ fila Ala b'a fɔ k'aw y'olu lafili jahanama kɔnɔna na problème ba daminana subhanallah shetana min ye a lafili a y'a yɛrɛ to Ala sɔsɔ bonda min kɔnɔ lafilila min y'a lafili shetana min y'a lafili o fana m'i kanto ne m'a lafili dɛ subhanallah ne m'a bila sunguruya la dɛ ne m'a bila kamereya la dɛ ne m'a bila Ala sɔsɔ baaraw la dɛ o fana bɛna ka a yɛrɛ cɛ janya ka bɔ i la shetana min ye lafili o fana bɛna k'a fɔ k'ale fana m'i lafili a bɛ mun fɔ walakin kana fi dalalin ba'id a ka fili nin cɔ a yɛrɛ diyanɛ ko le a yɛrɛ de y'a choisi a ka ɲafiyɛnya nin kɛla sababu ye k'a bali kanda ma ne m'a karaba m'a forcer ma taa bolo min na a yɛrɛ le y'a yɛrɛ ye nin bonda kɔnɔ jɔnni kɛlen bɛ ka nin fɔ qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu a ka shetana min y'a lafili min ye a bali Alahu Taala ka diina nin kɛli ma o fana m'a fɔ ko ale m'a kɛ dɛ ale m'a kɛ an bɛ Alahu Taala dali ka limaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma Ala m'o kɛ la ale le bɛ sin k'a fɔ ko Ala ne nɔ tɛ shetana le ne lafili Ala shetana le ne bila nin na shetana fana b'a fɔ la Ala ne tɛ dɛ Ala a yɛrɛ de ye kafiriya choisi m'a forcer m'a nɛni m'a jɛbɛ ale yɛrɛ ni shetana bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ damina Ala b'a fɔ ko kɛlɛ tɛ ne fɛ yan aw ye kɛlɛ dabila aw ye kuma caman dabila ele le ye shetana lafili wa shetana le ye e lafili wa shetana ko k'ale m'e lafili wa e ko k'ele le ka shetana lafili wa aw ka kɛlɛ ni aw ka kuma caman aw y'a bolo kan aw y'a dabila ni Ala ka kiti kɛnɛ kan ele le y'a lafili wa ale le ye lafili wa ele m'ale lafili wa Ala ko k'ale mako foyi t'o la aw ka dispute ale Ala t'a fɛ a mako t'a la a yɛrɛ fana tɛ jo ɲini n'a fila ni ɲɔgɔn cɛ subhanallah ele ye nin lafili e ma nin lafili Ala mako t'o la pourquoi Ala ko ko aw bɛɛ le dotɔ jahanama kɔnɔ donc a bɛna taa ɲɛnabɔ ɲɔgɔn na ye jahanama kɔnɔ aw ye manamanakan dabila aw ye kɛlɛ dabila ni Ala fɛ yan bi jana ye baga ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kɛlɛ ni Ala ma bilali kɛ aw ɲɛ wa ni Ala ma nin lon ko fɔ aw ye k'a kɛtɔ wa ne ma cidon dɔ ci aw ma ka a ye nin kangari da aw ye ko london natɔ ne Ala bɛna nin kɛ wa est-ce que ne Ala ma ɲabilali kuma fɔ aw ye wa komi bɛ aw ma kɔnɔna saya kɔ ne Ala m'o fɔ a ye wa n ye layiru gbɛlɛ minnu ta wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id ka sɔrɔ n ye nin ko fɔ aw ye k'a kɛtɔ aw la sɔrɔ la mun na aw bɛ sɔsɔli kɛ bi ale de tun bɛ n wele sɔn ka taa ni n ye ale de tun bɛ invité yɔrɔw la Ala ko k'aw ye nin bɛɛ dabila i kulo don a la lamɛnnikɛla bɛɛ kulo don a la maa maa bɛ ni ne de siti kan bɛɛ kulo don a la Alahu Taala ko sɔsɔli yɔrɔ tɛ yan bi kɛlɛ yɔrɔ tɛ yan bi
ni fola aw ye foli ko mana donc aw be ye mana kan dabla aw ye kele kuma dabla ni ala ka yoro ni kuma shaman ke yoro te aw sonawa aw ma sonwa aw doto jahannama kono parce que ni ala qaddamtu ilaykum bil wa'id nyeni don la yuru belebele loni nya ko fo aw ye nye kangarda aw ye kabon Allah ta'ala ko ma yubaddalu al-qawlu ladayya, je vais pas changer ma décision. Akumanawa amakumawa akelelawa au makelewa ne ala ka décision ne ala kuma kan fosité na yele manindo ka fo mena autoy je vais vous faire faveur mena ina aula au ka kele min keto o tena ne ala bolanka décision ka la hawla wala jigjiga kuma balete de ma yubaddalu alqawlu ladayya yele manin tena kala kuma kan ne ala kuma kan mbolo yambi ka fo ko min kuma kan changer au koson la au yawmiria bo ala Allah ta'ala ko wama ana bizallamin lil abid aw fana yallo kon keto aw tamin kala ka bla jahannama kono ne ala me aw tonyo de konye ala yenye mansaye konye aw tonyo ne ala te don tonyo de tonyo litene ala bara komi to jahannama kono aw yere ka barado aw kala nyinindo aw yere le ya wale aw yere le ya barake no tene ala ta'ala tede kadaka aw ka jahannama kono do tonyolite ka bone ala ta'ala yoro kadaka ne ala kaseni tonyolima ne ala le aw danye tonyoli haram ya nyere kuma ka klaka tonyoli ke haram ye aw ni nyonche ala il est juste, ala il n'est pas injuste pour dire non ala va me mettre de l'autre côté là-bas parce que ala ne veut pas de moi ala bena fiye jana ibla jahannama la akana ki kono ka fo ki kodo le ke tumado ala kele alila la subhanallah ala kasenoma ebe do jahannama kono kabi ka kewali dema e ka kewali jugu ame ala dalika an ka kewali nyuma o chaya ka ala ka ya fa laburi an ka ala mokela ala ko wa ma yubaddalul qawlu ladayya décision tena changer l'embaraya kuma kan tena changer l'embaraya nyemi fo o de be ke wa ma ana bizallamin lil abid ne ala fana maket tonyoli kala yenka jon foila ni lombelebele la Allah ta'ala be groupe la fili damna jahannama la maube kan la fili jahannama la maube kan la fili jahannama la Allah ta'ala ba fo yawma naqulu li jahannam lumini Allah ta'ala keta fola jahannama halib talati ya lawa eski falawa eski wasalawa eske ça va jahannama ba fo wa taqulu hal min mazid jahannama ba fo ala est-ce que dobe tuni ka diyan jahannama ifala ibra wasa min kali kono kafsa o yibawa jahannama fo ala albi jahannama tena fawo alni dunya na kono fembe ta kabla jahannama kono o te jahannama fa jahannama est large jahannama est grand waylu dorompe jahannama kono munu na be fo mako waylu ni la fili la jani yesa duguma ibe san yiri kam ni ka jani yesa duguma o ka janabe o kacha Allah ta'ala ko lomine ala keta fola jahannama ya law min dilima wi wasawa min kali kono ça va ya law ibe doko ka jidi lawa jahannama ba fo ya la ala eske dobe ka jidi nawa subhanallah wa uslifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id ni lona groupe flado mamunu sona alayka ke alayka fo alayka saka soroni Allah ta'ala kadi ala ko kwa keto arjinen labenaka amasunya nunu jonsen mauna subhanallah Allah ta'ala ko wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id nunu keto yerela o ka arjina so sen mamba kono o bena masurunya arjina kono dolila
ka tɛ kɛ cɛjanya yɛrɛ ye ni bonya kɔdan ye arijinɛ kɛla ɲɛsigiso ye a so kɛtɔ masuruɲana ninnu bɛn'o yɛrɛ ye teriya bolo ma o ka arijinɛ so kɔnɔ so min ala b'a masuruɲa o la ala b'o masuruɲa a la so min ala b'o labɛn ni karama labɛnni ye ka tila fana k'a d'o ma ni dafa dili ye subhanallah ala m'o kɛla anw ye ala b'a fɔ arijinɛ kɔnɔdenw ye ne alaw taala tun ye nin dayuru le ta aw ye aw minnu sɔnna ni ala ye ka aw yɛrɛ lasegi ni ala ma ka tubi ala ma ka baara ɲumanw kɛ aw ka arijinɛ so de ye ten dɛ aw ta le ye ten arijinɛ so nana ka masurunya aw la sika ni jɔrɔ ni hami miiriya minnu tun bɛ o bɛɛ bɛnna ka bɔ aw la aw ye don aw ka arijinɛ so kɔnɔna na nin de kɛla layuru ye min taala alaw taala bolo k'a di jɔnw ma minnu b'o yɛrɛ lasegi alaw taala ma masa alaw taala ye latangalila ye a ka layurukan na a n'a ka yamariyakanw ala ma arijinɛ dilan an bɛɛ la ka fɔ nin ma arrahmanu mansa ɲɛ o silanna ala ɲɛ bilghaib ka sɔrɔ wallahi o ɲama ala ye o ma ala ye o ɲana ma o sɔnna ala ma o diyana ala ma o y'o yɛrɛ kolo ala ka jɔnya kɔrɔ ka sɔrɔ ɲama ye dɛ o y'o yɛrɛ kolo o sɔnna o diyana ala fana kɛlen bɛ ka ɲɛsigi ɲuman min kɛ k'o labɛn o de ye nin so ye alaw taala ko di maa minnu nana ala ma ni dusukun ye dusukun min kasi ni tubi dusukun don o silannen bɛ ala ɲɛ o silanna ala ɲɛ o y'i yɛrɛ lasigi ala ma o nana ala ma ni dusukun ye dusukun min kasini ala ko sara gbɛrɛ t'ale ala bolo k'a di aw ma fɔ arijinɛ aw t'ale arijinɛ aw ye don arijinɛ kɔnɔ udkhuluha bisalamin aw ye don arijinɛ kɔnɔ bisalamin ni kisi ye rentrez en paix rentrez aw ye don bisalamin ni kisi ye aw ye don ni jigimafa ye aw ye don ni sawa belebele ye garanti be aw bolo aw dusukun libéreni bɛ kisi be aw kan aw ye don a kɔnɔ ni kisi ye kisi kɔrɔ ye di bana tɛ aw sɔrɔ kɔ kisi kɔrɔ ye di aw y'aw ni seniya kisi kɔrɔ ye di aw ye hɛrɛ lase aw yɛrɛ ma kisi kɔrɔ ye di jɔrɔ banna aw la kisi kɔrɔ ye di aw ye don arijinɛ kɔnɔ ni karama doli ye aw ye don arijinɛ kɔnɔ ni kisi doli ye ni nɛɛma doli ye ni sabati doli ye ni baraka doli ye ala bɛ na nin kuma le fɔ ka arijinɛ kɔnɔdenw kunbɛn n'o bɛ don arijinɛ kɔnɔ bi de ye doli dɔ ye dɛ doli min ni bɔli tɛ saya tɛ bana tɛ aw dɔtɔ so min na nin nin ye doli kudayi de ye saya tɛ aw donni na arijinɛ ko tɛ banna k'a fɔ waati ko le an bɛ san 20 kɛ n'an banna arijinɛ ko bɛ ban arijinɛ ko tɛ ban a bɛɛ ye le kudayi a bɛɛ ye le furutututu banni foyi tɛ arijinɛ la n'i banna dɔla kɔnɔ khuludulu i bɛ dume a kɔnɔ i bɛ sabati a kɔnɔ i b'a kɔnɔ le waati bɛɛ waati tɛ min tigɛtɔ k'a fɔ ala la ni an ye waatinin kɛ alalala arabukan na n'i y'a mɛn ko khuludu o ye ko de ye ko min bɛ dume ko min bɛ dume a bɛ taa le waati bɛɛ dan t'a la arijinɛ ko dan t'a la a nɛɛma danɔbali dan t'a la a ɲɛnamaya fana dan t'a la dati tɛ yen ko a bantɔ komi duniya bɛ ban ka bɛn waati min ma arijinɛ kɔnɔ banni tɛ yen saya tɛ yen bana tɛ yen tɔɔrɔya tɛ yen hami tɛ yen gami tɛ yen aw ye don arijinɛ kɔnɔ ni kisi ye aw bɛ doli min na nin doli kudayi le bɔli tɛ aw ma ko subhanallah ko ninnu ko to arijinɛ kɔnɔ lahum ma yasha'una fiya fɛn fɛn diyala o dusukun ye arijinɛ kɔnɔ fɛn fɛn na o ɲa lala ka n'a diyala o ɲa ye ala ko k'a bɛɛ bɛ d'o ma i dusukun bɛna fɛn fɛn kanu i ɲa bɛna fɛn ɲuman ɲuman ye ala ko k'a bɛɛ la ka fɔ ni bɛ d'i ma waladayina mazid ne ala fana fɛn bɛ ne ala bolo min bɛ ji di o ka nɛɛma kan j'ai encore plus pour eux au paradis subhanallah fɛn fɛn n'a diyale o bɛ d'i ma ala ko réserve bɛ n bolo fana k'a d'o ma min fana ka bon ni nin bɛɛ ye je vais toujours les ajouter n bɛna jidili kɛ o ka nɛɛma ka sanga ni waati bɛɛ ka d'a kan fɛn bɛ ne alaw taala bolo jidili bonda kɔnɔ min fanga ka bon
أو يدوني كسيه بيدون بوليتي أو ما وباكونو كداي بوليتي أو ما لهم ما يشاءون فيها femo ye arjino kono femfe nad benoma nad dialo ye femfe ni obafe Allah taala koko bebe doma no nyala la femfe ka Allah taala koko obela ka funi otaye ولدينا مزيد o fana ko fe ko ka foye feminu ni aketo dialo ye o nyongona chama ne bene Allah taala bolo ka jidi o ka hereka an fawu ani ambaw arjina ka dineni au bela ka funi mala mo kala masami an ke badengele du ko ko ka an ke nyon lameni nawye ka an ke nyon barola ye ama Allah taala dali taminu be talaneni au nyon cheka Allah taala kuma kan lame ame Allah taala dali ka kenni au mal surna duliye ka an seniya ka an ko ka bon anjul mu bela la mo kala rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم إنا عبيدك بنو عمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.